indépendance ɲini oui a conditionné la di oui an bɛ a bɛ taa indépendance la mais a b'aw hakili to accord tɛmɛlen ninnu na oui o de ye les 11 accords Moro Keita de nana ale ko k'a sɔnna mais ale kɛra k'a fɔ k'ale bɛ muruti o de kama o ye dankari kɛ Moro ka fanga la Allahu akbar Moro fɛnɛ kun ye dɔw daminɛ mais o ye dankari k'a la ka nin karaba bɔ yen ka fanga bɛɛ tiɲɛ a bolo parce que Moro nana ni faramaliyɛn ye e ma ye ko ma taa ɲɛ mata mais a nana ni faramaliyɛn k'an to Mali ka kan de la o y'a sɔrɔ a jɛra n'a ye ko langue officielle ye français ye wa an ka ladamu kan fɛnɛ don mais ale nana ka tila k'i bolo di irisiw ni chinois ma o de ma bɛn faransi ma Moro ko bantora a banna nin de senfɛ ko wɛrɛ fosi t'a la ni Moro fatwa oui sinon Moro y'a dɔn ni accord bɛ ka Mali ka indépendance ta nin kɔnɔ donc délégation de kɛra Mali ye indépendance tɛ sisan an bɛ ka indépendance ta sinon an tun tɛ an ma indépendance ta donc sisan an bɛ ka indépendance ta Guinée dɔrɔn de ye indépendance ta tɔgɔ de tun b'a indépendance la o de kama 11 accords ninnu nana o de kɔnɔ a dabɔra kama walasa baara bɛ kɛ mais aw bɛ to an bolo jɔnya la a bɛ fɔ de ma ko système de coopération c'est-à-dire aw bɛ fɛnkɛ ta mais a bɛ to an bolo jɔnya la o de la yanni an ka don 11 accords kɔnɔ n bɛ nin waati la tuma min na Gabon b'a ka indépendance ta u y'a fɔ Gabon ma le premier ministre Michel Debré le 15 juillet 1960 s'adressant au futur président de l'État gabonais. Oui. À comment on donne l'indépendance à condition que l'État s'engage une fois indépendant à respecter les accords de coopération signés ultérieurement. Oui. Donc l'indépendance conditionnée aux accords. Oui. 11 accords de ɲɛfɔ oui bɛɛ k'a faamuya c'est-à-dire indépendance bɛ di aw ma mais bɛnkan min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ bɛ kɔrɔlen oui olu tɛ a bɛ wuli to la o tun ye kɔrɔlen o kɛra en 1959 oui olu tɛ wuli ouais donc an bɛ don o de la k'o bɛɛ ɲɛfɔ n'an ye min kalan tubabukan na an b'a ɲɛfɔ bamanankan na walasa mɔgɔw k'a bɛɛ faamuya oui ɔ Asimi bɔra min fɛnɛ la a bɔr'o la bɔ cogo min an b'o fɛnɛ ɲɛfɔ oui a fɔlɔ que la dette coloniale pour le remboursement des bénéfices de la colonisation. Juru min bɛ sara Faransi ye walasa k'u k'a ka tɔnɔ ye donc juru banna an b'o juru sara Faransi ye Faransi ye baara o baara k'an fɛ yen o de y'a kɛ hali palais de Kuluba wari bɛ ka sara Faransi ye. Docteur u ye fɛn fɛn dilan an fɛ yan u ye so fɛn fɛn jɔ colonisation na Mali y'a wari bɛɛ rembourser wa an bɛ k'a rembourser. u ye so fɛn fɛn jɔ oui ko k'a bɛɛ rembourser Haïti président fagara o de nɔfɛ kɔsa in na o de wulila k'a ka juru t'an na bilen k'an t'a sara o y'a faga o de kama. Haïti président le fait qu'il veut refuser de payer la dette coloniale pour le remboursement des bénéfices de la colonisation k'a t'a sara bilen u ye mɔgɔ bila k'a faga o la halisa an b'o la dɛ tant que Faransi ka juru b'an na dette coloniale bɛ yen Faransi ka juru min b'an na ça avoisine les 3000 milliards. oui o juru in kɔnɔ dette coloniale b'a la donc an m'o bɔ yen fɔlɔ o bɛ yen o de kama n ko n'an b'o fɛnɛ bɔ yen plainte min donna Faransi kama an bɛ taa n'a ye kiiri la a y'an ka mɔgɔw ma faga o fana wari ka di an fana sara o wari saratɔ an m'an ban k'an tɛ dette coloniale sara bilen o de bɛ bɔ wari la fɔlɔ a b'a tɔ sara. siga t'o la o ye solution dɔ ye docteur o ye solution dɔ ye. A deuxième point la confiscation automatique des réserves financières nationales. Aw bɛ sɔrɔ o sɔrɔ kɛ k'a daminɛ dugujukɔrɔ fɛn na ka taa aw ka sɛnɛkɛfɛnw na ne de b'a don dalama a ka di ne ye cogo min na n b'a kɛ ten o de kama sanu ni l'olu bɛɛ bɛ bɔ ka taa Faransi obligatoirement a b'a confisquer mun ka d'a ye a b'a kɛ an mana kɔɔri min feere a wari bɛ taa verser Faransi ka trésor la a tɛ si la ka société dɔ créer i yɛrɛ ye i tɛ se Musa ye société min créer kalan na sanubɔla ye n de taara ni Musa tɔ ye. Docteur tiɲɛ yɛrɛ la non an tun bɛ janfa la Musa ta kun ma kɛ dɔwɛrɛ ye parce que a bɛ fɛ ka armée renforcer pour que k'a fɔ k'a b'i ɲin bɔ Faransi bolo ale y'a faamuya tuma min na o b'a sɔrɔ fɛnɛ bɛ k'u labɛn k'ale ka ko ban pewu donc o la Assimi bɛ ka mun de kɛ pour que an ka bɔ confiscation automatique des réserves financières nationales la a y'o annuler o annulera cogo di société des ressources minérales du Mali
donc an ka société bɛ créer an yɛrɛ bɛ wari min bɔ o bɛ kan an yɛrɛ ta ye donc o tɛ se ka confisquer non siga t'a la o tɛ se ka confisquer o tɛ se a bɛ ka an ka sanu o sanu bɛ Mali la a bɛ k'a bɛɛ auditer k'a bɛɛ sɛgɛsɛgɛ financièrement et techniquement sɔrɔ min b'an bolo n'i ka sɔrɔ dɔ ka ban min ka di i b'o kala i b'o kala ensuite société de raffinage min fɔra ko bɛna créer Mali tɔgɔ la o fɛnɛ de b'a an bɔ nin kɔnɔ tuguni ni accord in kɔnɔ o b'an bɔ nin kɔnɔ an bɔra kɔnɔ ka ban ani Assimi y'i ban an kɛlen ka taa an ka kɔɔri feere ko ka taa wari verser Faransi ka kɛsu la i b'a dɔn o tun bɛ kɛ cogo min na o b'a wari verser en dollar k'a di anw ma CFA la wa ni kɔɔri wari bɛnna miliyɔn 100 ma sisan miliyɔn 60 o b'o ta u bɛ miliyɔn 40 de d'a ma an yɛrɛ ka wari la le docteur wari tun t'an bolo Assimi de ko la Mali ka kɔɔri mana feere en dollar a wari bɛna Mali ka kɛsu de kɔnɔ en dollar a tɛ taa aw fɛ yen de b'o yɔrɔ kɛlɛ de daminɛna nin de kɛlɛ kun ye sa docteur donc Assimi y'o bɔ yen fɔlɔ donc o tɛ yen confiscation o banna sabanan an b'a bɛɛ kalan an bɔra min na n'an ma bɔ min na an b'a bɛɛ fɔ donc an bɔra o la le droit de premier refus sur toutes les ressources brutes ou naturelles découvertes dans le pays c'est-à-dire jagoya ye n'a ye fɛn fɛn sɔrɔ an ka dugukolo ma a kɛra lulu ye a kɛra jama ye fo ni Faransi ko k'a tɛ mun fɛ sinon a tɛ sariya k'a di mɔgɔ ma a tɛ se ka di mɔgɔ si ma a tɛ di mɔgɔ si ma hali lithium min bɔra sisan hali lithium hali hydrogène i t'a di mɔgɔ si ma ni Faransi tɛ Assimi y'o bɔ yen ni mun ye le principe de partenariat du choix du respect du choix stratégique des autorités et l'intérêt du peuple malien peuple ka intérêt bɛ fɛn fɛn la i bɛ taa o sira fɛ ani ni autorité ko min ka kɛ o bɛ kɛ ani Mali ka souveraineté et respect a y'o bɔ yen n'o ye ani création d'entreprise nationale n'o daminɛna an ka entreprise minnu bɛ ka créer kɔsa in na la réhabilitation du Comatex o fɛnɛ o b'o bɔ yen nɔ ani chemin de fer seginni min filɛ ka na o b'o fɛnɛ bɔ yen ka taa lase relance pour une usine de filature au Mali a y'o min fɔ Vende la k'o bɛna kɛ o bɛ nin bɛɛ bɔ yen. n bɛ k'a faamu docteur n bɛ k'a faamu kosɛbɛ yɛrɛ. Naaninan priorité aux intérêts et aux entreprises français dans les marchés publics et appels d'offres publics. C'est-à-dire an mana appel d'offres fɛn fɛn kɛ Mali la yan n'an ko k'an bɛna fɛn fɛn kɛ ni Faransi ka entreprise bɛ yen ka ban a tɛ di mɔgɔ wɛrɛ ma. priorité bɛ di Faransi entreprise o caman bɛ yan nɔ dɛ bolore ninnu bɛ yan dɔwɛrɛw bɛ yan n'u bɛ k'u bɛ fɛn fɛn kɛ a bɛ di olu de ka entreprise ma Assimi y'o annulé a ye mun kɛ le fait que Mali ye Faransi ka ambassadeur gɛn ka taa o b'o ko ban pewu ensuite la fermeture de RFI et France 24 parce que c'est des entreprises françaises au Mali au fɛnɛ b'o datugu ka bɔ yen le renvoi de l'ambassadeur de la CEDEAO o b'o fɛnɛ bɔ yen et l'accent sur les entreprises maliennes o b'o ko tɔ fɛnɛ bɔ yen wa Mali ka appel d'offre fɛn fɛn Assimi ye consigne di bɛɛ ma a ka di Mali entreprise de ma priorité aux entreprises nationales donc o b'o bɔ yen o de kama mɔgɔ caman bɛ ka na investissement kɛ sisan caman bɛ ka boli ka na bi sisan quoi a duurunan le droit exclusif de fournir des armements militaires et de former les officiers militaires des colonies Faransi jagoya ale de ka hakɛ de don k'ale ka hakɛ de ye ka maramafɛnw di an ma wa k'an ka sirasiw fɛnɛ former oui c'est pour ça sanji an tɛ se ka maramafɛn san Assimi y'o bɔ yen o bɔra yen ni jumɛn la dénonciation de la coopération militaire entre la France et le Mali le départ de la force Barkhane et Takuba la coopération militaire entre le Mali et la France le retrait du G5 Sahel o ye nin ko ban pewu fo ka tila ka an ka se ka kɛlɛkɛminɛn caman fana san an yɛrɛ sans la France n bɛ nalen o de y'a kɛ o de kɔnɔna na Assimi ye armée dilan o armée dilanni o de bɛna ni indépendance sigiyɔrɔma 3 wari kan ani lakana o de y'a to o objectif de y'a kɛ polisi militarisé parce que ni polisiw ma militarisé ni ko tora an ka sirasiw dɔrɔn bolo an na tila ka ci bila ninnu ma tuguni k'u ka na parce que donc ni polisiw militarisé ka fara sirasiw kan sirasiw mana yɔrɔ minɛ polisiw bɛna o tɔ sécurité o de y'a kɛ polisiw militarisé polisiw militarisé de pour la refondation de l'état du Mali donc ka fara an ye avion sanni minnu kɛ k'an ka flotte aérienne minnu kɛ k'an ka chaîne de commandement bɛɛ minɛli mun kɛ
o de ye nin ban pewu wa irisiw bɛ na an ka mɔgɔ minnu institution n'an ka mɔgɔ ma o de ye nin ko ban Moro tun ye nin kɛ o il y avait la coopération entre la Russie et le Mali et la Chine mais depuis Moro taara Musa tun y'a continuer mais u ye Musa gɛn démocratie kɔnɔ an y'a bɛɛ bila kɛrɛfɛ an y'a bɛɛ bila kɛrɛfɛ ka ɲɛsin France k'an ɲɛsin u ka 11 accords ma oui ka an ɲɛsin France dɔrɔn ma quoi donc à wɔɔrɔnan le droit pour la France de déployer des troupes et d'intervenir militairement dans les pays pour défendre ses intérêts. Oui. Aka c'est CSES. Oui. Aéré. Oui. Voilà. C'est-à-dire que hake da aéré ma, ale ka hake do de. Oui. Na gwana doro ale na naka strasuye. Oui. Wana na naka strasuye fene, o strasu be na de kana ale ka intérêt de défendre du jukoro fen. Oui, parce que aka na fraude de bien. Pour que qui rappelle là. Jongunda ye ni ne barake. Ka wole tuguni kakana. Oui. Ay jongunda bla ay yere wole me ka jongunda ke a kumtemana ye ka wole kakana donc o da ke u ye kele wuli Libi kana ke Malika ka kila ka droit do yere maka intervenir sur le sol malien oui u ma dawo maka kila ka misuma boy ka minisuma bla oui minisuma in pratika nangara baya de ka labe pour que aka to Mali la sinon misuma de kumbe farafina dugu sera mo gonu ko olu fene be nin kono u ye franci to ya kana ni minisuma oui donc Mali boro la chodi pour que au Cap on a renvoyé l'ambassade de France l'ambassade de France il va aller renvoyer Koundouan c'est lui qui était la branche de la coopération structurelle de la coopération militaire allez mi kumbe ane coopération militaire a bene kumbe France ka ambassade bu wale de kumbe France ka chef d'état-major fene introduit Malika Koumana donc n'ale gena kaba uro bani kelin Flana le retrait du G5 Sahel ni Mali Koumabo G5 Sahel là France kumbi profiter G5 Sahel in fait gani malien ka soro kana I do tuguni Mali kono oui ore kama même fiena ni Mali Koumabo G5 Sahel là wallahi billahi les 46 mercenaires là les 49 militaires ou comme na G5 Sahel le fait ka jamana ko bampeo wallahi ne de afiena non sigata docteur sigata imam blâme ka fongo ka bo G5 Sahel oui pas plus que hier il y a doga intervention doye il confirme la même chose oui mais on va do source ba mbulu oui on tika source fa nga source te bo man ay non c'est ora que en coulé da ka coulé ay bo G5 Sahel ay bo G5 parce que ni mercenaires na ma bo G5 Sahel là les 49 mercenaires ko me do G5 Sahel fait ka Mali déstabiliser non sigata ntola ensuite le renvoi de l'ambassade de la CEDEAO va to CEDEAO ti dado anga kuma bela we to kana ba vient de que donc représentatif bula le départ des forces Barkhane ubo fene ko bampiu ani coopération Mali Russie ubo fene ban la Mali to la ka fo ministre ma ku ka rotation ku ka jo folo fale ka kla parce que ministre ma fene français de kana ministre ma bo sigata la non ministre de faire du français la langue officielle du pays et la langue pour l'éducation c'est-à-dire ayi jaw ami jaw il be français de ki ka langue officielle moro ofli de ke moro keta ofli de ke ka français ka langue officielle akuma se ka bamanangan feneta ki be français ki ka langue officielle ka kan mais avec ki ka marali kan fene amoti to kan refene koro donc o de y'a kɛ ni m'o kɛ i b'i yɛrɛ kan donc an b'o sira kan à chacun l'obligation d'utiliser le franc CFA le franc des colonies françaises d'Afrique jagoya i bɛ franc CFA utiliser jɔn wari a tɔgɔ de ko jɔn wari an y'aw marali minnu kɛ o jɔnya wari i b'o dun jagoya an ma b'o kɔnɔ dɛ France tiɲɛ yɛrɛ la an ma b'o kɔnɔ mais hakili b'o fɛnɛ sira kan société des ressources minérales audit de l'or sanu me ka sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ ani raffinage o de b'an bɔ France CFA la donc an bɛ ka bɔ o fɛnɛ kɔnɔ mais a baaraw bɛ sen na mais a ma kɛ fɔlɔ a kɔnɔntɔnnan l'obligation d'envoyer en France un bilan annuel et un rapport d'état des réserves annuel c'est-à-dire jagoya i b'i ka fɛn bɛɛ ci Faransi ma walasa ka wari ci i ma k'i ka fɛn bɛɛ fɔ a ɲɛna an y'an ba o fɛnɛ ma o de kama on a l'autonomie budgétaire aujourd'hui
O de kama embargo kɛra, on a pu résister. Oui. Le fait que an ka sanu kɔɔri wari fɛnɛ tɛ d'u ma, o fɛnɛ bɛ don o kelen kɔnɔ. Oui, oui, oui. Donc an bɔr'o kɔnɔ. À temps, oui. renoncer à toute alliance militaire avec d'autres pays, sauf autorisation de la France. Ko ini ma si tɛ jɛ saratu ko bunakuna. Oui. Fo ni Faransi ko k'a sɔnna min ma. Kabako don. An ko k'an t'o fɛnɛ la. O de la coopération bilatérale, an ko coopération bilatérale jamana an jamana bɛ jɛ. Oui. Wa an kɛra k'a f'u ɲɛna fɛnɛ an ni Irisi bɛ jɛ. Oui. O de kama Alimanw nana kule yan. Oui. Ko Wagner tɛna. Oui, oui. Mais a bɛ na. Oui. Aw sago tɛ anw na bilen. Oui. Anw sago bɛ anw yɛrɛ de la. Ani le fait de renvoyer l'armée française, o bɛɛ bɛ nin hukumu kelen Oui, oui. kɔnɔna na. Parce que ani Irisiw jɛra, o ma diya Français parce que mais an ko k'an b'a kɛ diyagoya. Oui, oui, oui. À temps kelen na, l'obligation de s'aligner, Oui. de s'allier Oui. avec la France en cas de guerre ou de crise mondiale. Ni ko ko wula diɲɛ kɔnɔ, a kɛra kɛlɛ ye, a kɛra koba dɔ ye, Oui. i bɛ tugu Faransi kɔ. A mana position min ta dɔrɔn. A mana position min ta i b'o ta. Oui. Mali ko k'a tɛ, Oui. u bɛ ka sanction ta Irisi kama wagati min na, Mali ko ne bɛ n yɛrɛ minɛ. Oui. Wa Mali ma dɔn ma, Mali ye plainte yɛrɛ don Faransi kama. Oui. O yɔrɔ ka jugu n'a bɛɛ ye. O ka jugu n'a bɛɛ ye. Bon ni nin yɔrɔ in kosɔn, Oui. Côte d'Ivoire, Cameroun, Sénégal, Niger, Oui. Togo, Oui. maa si ma Mali ka plainte dɛmɛ. U si tɛ se parce que u bɛ Faransi Si tɛ parce que non, u bɛ nin obligation in de kɔnɔ. Ouais, ni accord de bɛ yen. Bon ni accord min bɛ yen, ni de kama, Gabon bɛ nin kɔnɔ, Cameroun bɛ nin kɔnɔ, Côte d'Ivoire bɛ nin kɔnɔ, Sénégal bɛ nin kɔnɔ, Oui. Tchad bɛ nin kɔnɔ, Oui. Niger bɛ nin kɔnɔ, Oui. hali sini u b'a la. Ni jamana bɛɛ lajɛlen bɛ nin accord kɔnɔ fo bi. Fo bi. Oui. Mais Mali ye nin kɛ ka bɔ a la. Oui, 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 oui. Gani Malien, pour que i ka nin fɛn ninnu faamuya, Oui, n bɛna fɛn dɔ ɲɛf'i ɲɛna bi a bɛ i dabali ban. oui. Yɔrɔ an ye 11 accords in an y'o kɛ k'o ban. Oui. Ok. I b'a dɔn Gani Malien ko nin de kama, Oui. u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ. Oui. Les 11 accords i b'a continuité dɔn. Ayi. Parce que an b'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna. Oui. O de kama les 11 accords bɛ continuer cogo min ni mɔgɔw t'a ye. Munna mɔgɔw m'a ye? Oui. U ko de k'olu ka 11 accords ninnu bɛ kɛ sous forme de coopération. Oui. Donc n'i ye fɛn fɛn ye coopération culturelle, Oui. coopération militaire, coopération commerciale, a bɛɛ ye nin 11 accords maintenir tɔ de. Oui, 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 oui. O de la i bɛna ye, même sur le plan douanier, Oui. c'est pour cela Assimi pour que a ka bɔ nin kɔnɔ, on a fait un nouveau code douanier aujourd'hui. An y'an ka code douanier falen. Oui, oui. Pour que k'an kɔ don ninnu na fɛn caman na. Oui, oui, oui. Douane bɛ ka don da la, douane bɛ taa ɲɛ, douane bɛ k'a ka baara caman kɛ. Oui. Parce que u tun bɛ exonération ko in Faransi de nana n'a ye. O de la ni 11 accords ko kɔnɔ, i bɛ kuma dɔ mɛn ko aide au développement. Oui. Aide au développement tɛ dɛ, Oui. c'est aider les projets rentables pour la France. O de tiɲɛ. Dɛmɛ o dɛmɛ bɛ na, Oui. k'an bɛ ka aw dɛmɛ, a dɛmɛ kun ye de Faransi ka projet min bɛ nafa t'a ma, olu de bɛ financer. Il y a jamais eu aide au développement. Hein? Ne de y'a f'i ɲɛna. Ah! Tiɲɛ yɛrɛ la Donc docteur aide bɛ au ka nin développement yɔrɔ. kɔrɔ de ye nin, c'est de financer les projets rentables pour la France. Oui. Fɛn fɛn bɛ nafa lase Faransi ma, wari bɛ don o de la. Oui. A filanan, aide publique. Oui. Il n'y a jamais eu aide publique. Oui. Ou quoi aide publique, c'est d'associer les capitaux privés. Oui, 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 oui. Le fait de dire que aide publique, c'est pour la privatisation de l'État. Honnêtement, pour que Kodo Bala, Oui. ils font recours à la Banque mondiale et au FMI, le Fonds monétaire international. Oui, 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 oui. Au Fonds monétaire international, au lieu de lui inciter, c'est eux qui font l'incitation à la privatisation du secteur public. Alpha Omar Kounare a Kachiran na kosebe. Hein? Abdul Diouf nunu be Kachiran na. A c'est tout ye? Ni ne nana ni ajustement structurel. Oui, oui, oui. Parce que c'est tout. Ajustement structurel de kore bi bolo bo ika jamana la, I bolo bo o mara la ka to privé bolo bi ka jamana ci. K'i ka entreprise ni société ka bɛɛ fɛrɛ. Assimi de y'a fɔ u bɛɛ ɲɛna. Oui. A kun ma n bɛ min fɔ an ɲɛna Mali kɔnɔ fɛn fɛn b'a to jamana bolo bɛ bɔ a ka sɔrɔ la n tɛ dɛmɛ o la n tɛ don o da fɛ. Oui, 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 oui. Donc hali nin ko ninnu bɛ ka ban dɔɔni-dɔɔni. Oui. O de la Gani bɛna faamuya. N'a fɔra ko sommet franco-africain, les espaces des sommets franco-africains, c'est des espaces d'imposition des décisions de la France. Hein? Depuis 1973. Oui. À dernier kera en 2017 à Bamako. À sommet au sommet, c'est imposer les décisions de la France.
c'est pour cela même fait notre fiana biko famia l'Union européenne le Fonds monétaire la Banque mondiale il va tordon c'est les instruments de travail des États-Unis wallahi ne da fiana États-Unis ka barake minen di nunu ore kima na fora ko changement be ko amena changement de paradigme ke France ko kate parce que États-Unis ba les demain quand on mara ore kama eka Union africaine ani eka CEDEAO o be de fene be nunu bulu pour que kumine ko France ka barake obligatoirement il va do tabla quoi CEDEAO ko ngi me France CEDEAO olu tisi ka Mali soutenir oui kanime ni ne la